Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraka jubu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jubu kemuri tinya wilila fala kachideme أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله عباد الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبادة تفشر في الله لجبا وموفو كولي مندو كدل الله سبحانه وتعالى في علىك هنا ناك كشانا كبركة على كوجيدي كوشايا نوكلينغلنا بلا جلنكا واجلو كنا كنمغا ومولا دنيا كافو بي أمبا بمكو يريما جو يرو جنبغولا جميع أنصار دين توندي منومبي أمسولا كاو كلامبلو ميمبي وبولو نوبي دينا كلانكي أكونو سليجي چوغياو سلي چوغياو saniya cogoyaw fo ka taa se adamadenya hakɛw ma n'a baara bɛɛ lajɛlen min kɛ yirimajɔ yɔrɔ janbugu la fi sabilillahi Allahu taala yɛrɛ ɲɛda ɲinini kama olu ka kalanbila kɛnɛ an filɛ nin ye o de sanfɛ min baara bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn janvier kalo tile 26 ma san 2019 in na u ye kalanbila ɲɛnamaya ni wajulu kɛnɛ belebele sigili ye min ɲɛnamayara Abulayi Jabate fɛ bisimilaliw kɛra jamiyatu ansardin ɲɛmɔgɔyaso cɛkunda ani musokunda fo ka taa se commune 6 ɲɛmɔgɔyaso ma an ka jɛ k'o folikanw lajɛ ka bɔ Allahu taala ka hinɛ na ka an sinsinni Ala tɔgɔ barikama ye diɲɛ hinɛ lɔgɔlen ni tigi don an lara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi don ka kisi ni nɛɛma deli Ala fɛ a ka cɛya dafɛnw na sɔn hɛrɛma kan n'o ye Muhamadu ye a n'a somɔgɔw ani mɔgɔ min tugulu la fo ka taa se lahara don ma an nisɔndiyalen don sun na k'aw fo ni silamɛya ka foli ye n'o de ye Ala ka kisi kɛ ne ni aw kan n'an bɔla ye an nisɔn ka di sun na i n'a fɔ an ka kumatigi y'a fɔ cogo min na an balakaw ka kalanta ɲɛnajɛ kɛnɛ de don ka bɔ ka nabaga bɛɛ lajɛlen fo k'an to yan nɔ ka foli sama ka ɲɛsin an ka kuduwa ma n'o y'an ɲɛ jɔyɔrɔ na ni juru minɛbaga ye ka taa Ala bara n'o ye an ka seere ye Sherif Usman Madana Haidara a n'a ka denbaya an bɛ foli kɛ ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ sijan ni kɛnɛya labanko ɲuman bɛ Ala bolo Ala k'o di an ni u ma Ala ka u mɛn an ɲɛ Ala ka an yɛrɛw mɛn u kɔ n'an bɔla yan an b'an ka commune ɲɛmɔgɔw fo n'o ye Bamusa n'a ka jama ye k'an ka section ɲɛmɔgɔw fo n'o ye Abulayi Jabate n'a ka Abulayi Mayiga n'a ka jama ye n'an bɔla ye communauté 21 de bɛ commune 6 kɔnɔ an b'a bɛɛ lajɛlen fo wajuli bi yɔrɔ caman na sun na an b'a jigi o sababuya la mɔgɔ caman ma se ka kɛnɛ sɔrɔ mais an bɛ bɛɛ lajɛlen ka foli kɛ kɛnɛ kan n'an bɔla ye an bɛ yan sigida mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba k'a daminɛ dugutigi la ani alimama ani duguden bɛɛ lajɛlen k'an ka foli lase bɛɛ lajɛlen ma nabaga bɛɛ lajɛlen cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔba ko fɛn min ma aw natɔla sɔrɔ an b'a ɲini Ala fɛ o kana aw segitɔla sɔrɔ an ye bɛɛ lajɛlen kalifa Ala ma masa min tɛ kalifa tiɲɛ hakɛto bɛ na sɔli ala rasulullah wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Ala fɛ sigi a daminɛna hɛrɛ la Ala ka kuncɛ hɛrɛ la ɲinanta in Ala ka kuncɛ hɛrɛ la Ala ka nin ɲɔgɔnna caman jira an bɛɛ lajɛlen na an bɛ commune 6 ɲɛmɔgɔw fo n'o ye Bamusa Tarawele a n'a ka bureau mɔgɔ bɛɛ lajɛlen an bɛ foli kɛ olu de tɔgɔ la ko ka bɔ ka nabaga bɛɛ lajɛlen fo yan sigida dugutigi alimami ani cɛ ani muso fɛn fɛn ye kɛnɛ sɔrɔ ani minnu ma kɛnɛ sɔrɔ n'o ŋɛniya bi ko ka bɔ ka bɛɛ lajɛlen fo sigi Ala ka a daminɛ hɛrɛ la k'a kuncɛ hɛrɛ la o kɔfɛ an bɛ an karamɔgɔ fo a Seydi Sherif Usman Madana Haidara nin waati in na a bɛ Kayi k'a ɲini Ala fɛ a n'a ka délégation Ala k'u ta hɛrɛ la k'o sigi hɛrɛ la ka na anw yɛrɛ ɲuman sɔrɔ hɛrɛ la yan Ala ka jamana in basigi Ala k'o kɛ Ala ya bonya kosɔn kira kanu kosɔn bidon barika kosɔn sɔli ala rasul an b'an sinsin ni Ala tɔgɔ ye Ala mun ye kow daminɛ n'a bɛ kow laban an tila ka foli di an karamɔgɔ ma an ka jɛ in a sababu ye an karamɔgɔ de ye karamɔgɔ min y'an fara ɲɔgɔn kan karamɔgɔ in an ti karamɔgɔ mun sara sɔrɔ an bɛ tila k'an ka naba bɛɛ lajɛlen fo
k'a daminɛ an ka commune ɲɛmɔgɔw la n'o ye Bamusa n'a ka jama ka tila ka segin taa section na Ablaye Mega n'a ka jama ka tila k'an ka commune yɛrɛ den bɛɛ lajɛlen fo fɛn o fɛn sen kɛnɛ in sɔrɔ an ka foli b'a bɛɛ ye mun bɛ se ka kɛnɛ in sɔrɔ k'a sababu kɛ Darura ye an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen an bɛ tila k'an ka sigida ɲɛmɔgɔw fo n'o ye an ka dugutigilakaw ye k'an ka alimamilakaw fo an'u ka conseil ka tila tuguni k'an ka mairilakaw fo ka tila k'an ka députéw fo k'a fɔ ko kuma jan tɛ an bolo su in na an b'a ɲini Ala fɛ sigi a dabɔra kun min kama yarabi Ala k'a kun dafa ka tila k'an ka karamɔgɔ yɛrɛ fo n'o ye an ka karamɔgɔ Abulaye Jabate k'a fɔ ko ani cɛsiri Mali kɔnɔ ani cɛsiri Mali kɔkan an b'a fɔ k'a barikada an yɛrɛ ka comité la n'o ye Ɲamakɔrɔ dugukɔrɔ ye a cɛsiri min k'an ka comité la yarabi Ala k'a kɛ si ye k'a tugu si la karamɔgɔ in yɛrɛ n'o ye an karamɔgɔ Seydi Sɛrifu Usumani Madani Hayidara an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a mɛn an ɲɛ a b'a fɛ an kɛ cogo min na Ala k'an kɛ ten yarabi Ala k'an kɛ ten hakɛto bɛ nin kuma kan sɔli Ala Mahamadu a bɛ minɛ jɛn lahara Ala k'a nɔgɔya a bɛ sira fɛn o fɛn Ala ka don a n'a cɛ o tɛmɛnen kɔ k'an ka sababu ɲuman fo n'o ye Seydi Sɛrifu Madani Hayidara a bɛ minɛ jɛn ani lahara Ala k'a nɔgɔya a bɛ sira fɛn o fɛn jɛn ani lahara Ala k'a n'a kisi a ma Ala k'o kɛ ciba kanu kɔsɔn sigi in bonya ka sɔn salala nabi fili kɛra kuma min na a b'o yafa. Alhamdulillahi rabbil alamin ne folikan ninnu de tɛmɛnen kɔfɛ wajulukɛla min tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ Abdulahi Jabate a ye laseli minnu kɛ an ka jɛ k'o baaraw seereya. Ala b'an ɲuman di an ma. Ala ka sanumaw kɛ an ye. Ala ka jurumu yafa. Ala ka ŋalimaniyaw jidi. Ala kan dusukun nɔrɔ. An b'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi silamɛya Ala k'a dɛmɛ. Silamɛya dɛmɛbagaw Ala k'u dɛmɛ. Ala k'an yɛrɛw kɛ silamɛya dɛmɛbaga ye. An faso Mali an b'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi Ala k'a kolo suma. Cɛ bɛn ani kan bɛn Ala ka sabati ani ɲɔgɔn cɛ. An bɛ fɛn min ɲini Ala fɛ hɛrɛ la an faso ye ya Rabbi Ala ka hɛrɛ di an ma. An bɛ siran an faso ye ni tɔɔrɔ min ye an b'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi Ala k'an kisi o tɔɔrɔ in ma. An ka jamana faamaw an b'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi Ala k'o kɛ ladiri ye. Dɔnnibagaw Ala k'o kari. An bɛ setigi Ala fo ka waleɲuman dɔn k'a barikada ka bɛn le 26 janvier 2019 ma. An bɛ yɔrɔ janbugu kɔnɔ ka sabu kɛ an ka kalandenw ka kalanta ɲɛnajɛ ye. An bɛ Ala fo ka waleɲuman dɔn k'a barikada yɔrɔjanbugu dugutigi k'a fo alimami min bɛ sigida in kɔnɔ yan an b'a bɛɛ lajɛlen fo k'o waleɲuman dɔn k'o barikada k'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi an ka sigida in Ala k'a barika. Sigida sigibagaw an b'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi Ala ka barika don an n'aw la. An bɛ min ɲini Ala fɛ hɛrɛ la sigida in ye ya Rabbi Ala ka hɛrɛ di an ma. An bɛ siran an ka sigida in ni tɔɔrɔ min ye an b'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi Ala ka sigida in kisi an ma. Ka nabaga bɛɛ fo min bɔra yɔrɔ jan min bɔra yɔrɔ surumana ka na kɛnɛ in ka so in na ka na an ka kɛnɛ bonya an bolo an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka bɛɛ barikada. Commune Sisi a comité bɛɛ bi kɛnɛ kan yan. Comité foyi tɛ yan commune Sisi kɔnɔ
min dɔ ti nin kɛnɛ in kan ayiwa o la an bi bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka bɛɛ barikada ka ɲini Ala fɛ Ala min sɔnna bɛɛ ɲuman ka se kɛnɛ kan an b'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi Ala ka bɛɛ ɲuman segin ka t'i ka somɔgɔw ɲuman sɔrɔ amin an ye kɛnɛ in sigi ka hami minnu to an na dogolen ni bangelen min ni Ala tabi bɛ an b'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi Ala ka wuli an n'aw ye amin hami ninnu dogolen ni bangelen min ni Ala tabi bɛ an b'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi Ala k'a dilan amin min ka hami ye garijɛgɛ ko de ye an b'a ɲini Ala fɛ a hɛrɛma bi Ala bolo Ala k'a dan n'aw ma amin min ka hami ye furuko ye an b'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi furuɲɔgɔn ɲuman Ala k'a nɔgɔya ni ye amin min ka hami ye denko ye an b'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi den barikama bi Ala bolo ya Rabbi Ala k'a dan i ma amin gɛlɛya bɛ min k'a ka furuso kɔnɔ an b'a ɲini Ala fɛ nɔgɔya masa ye Ala ye ya Rabbi Ala ka nɔgɔya don an n'a ka furu la amin min ka hami ye kalanko de ye kalandenw dɔnni nafama bi Ala bolo Ala k'a dan n'aw ma amin min ka hami ye banako ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala min ye Ayuba kɛnɛya ya Rabbi Ala k'a n'o kɛnɛya amin hami fɛn o fɛn anw da sera min ma an da ma se min ma Ala de b'a bɛɛ dɔn wa o de bɛ se k'a bɛɛ tila aw ta a n'an ta min ni Ala ta bi bɛɛ an y'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi Ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya amin Ala k'o k'a kan Ala ya bonya kama amin kira ni a so dungow kama amin bi don hɔrɔma kama amin salli ala rasuli salim jabate adama an bɛ Ala fo k'a barikada wallahi ka nabaga bɛɛ fo kelen an ka maaba minnu n'an y'u invité ka na kɛnɛ in ka so in na mun sen ye kɛnɛ sɔrɔ minnu bɛ sira la ka na an b'u bɛɛ fo siga t'a la k'u waleɲuman dɔn k'u barikada an ka section président a bɛ kɛnɛ ka Abdulayi Mayiga an b'a fo ka waleɲuman dɔn k'a barikada ka ɲini Ala fɛ jɔyɔrɔ min kalifala a la ya Rabbi Ala k'a fanga se amin an ka commune ɲɛmɔgɔw an b'u fo ka ɲini Ala fɛ ya Rabbi layidu ninnu Ala k'a dafali nɔgɔya n'u ye amin o kɔfɛ sigi kun ye min ye dɔwɛrɛ tɛ yɔrɔjanbugu komite an ka kalandenw cɛman ni musoman laada don n'an ka kalan bilara n'a bɛ taa tuma min na an bɛ kɛnɛ sigi sufɛ ka hakilijigi kɛ dugu mana jɛ wula fɛ kalandenw ye kalan minnu kɛ an b'o o dɔɔnin ta k'a lase nabagaw ma Allahu akbar o kɔfɛ ɲɛnajɛ wɛrɛ minnu bɛ yen ka fara o kan i n'a fɔ théâtre diinɛ théâtre la ani dɔwɛrɛw hakililajigiw la an bɛ olu kɛ ka fara a kan Allahu akbar ɔ o laada tile an filɛ o de kɛnɛ kan kun wɛrɛ foyi t'a la ka adamadenw lakunu Ala ka diinɛ baarali la ka adamadenw Ala ka diinɛ bonya a karama ka se k'a yira mɔgɔw la minnu n'a sɔrɔ u ɲinɛ bɛ diinɛ in kalanni kɔ n'u ɲinɛ bɛ a ɲɛɲini kɔ k'olu sama ka na diinɛ in ɲɛɲini n'a kalanni ma sabu ni maa ma kalan arama kana se ka i ti don arijinɛ kɔnɔ maa o maa ma kalan i ti don arijinɛ kɔnɔ wulibali don m'a fɔ i ka kalan fo mɔgɔw ka diinɛ kiiri ɲininkali k'i la la n kan t'o ma m'a fɔ i ka kalan f'i ka wajulu tabali sigi mɔgɔw k'i lamɛn la ne kan t'o ma mais e ka seli farida ye jumɛn ye seliji farida ye jumɛn ye
janaba ko cogo ye jumɛn ye i ka sun farida ye jumɛn ye muso e cɛ ka hakɛ ye joli y'i kan cɛ o e muso ka hakɛ ye joli y'i kan i ni silamɛ ɲɔgɔn cɛ hakɛ ye jumɛn ye e ni kafiri cɛ hakɛ ye jumɛn ye maa o maa ma nin ɲɛɲini k'a ɲɛ dɔn e tora k'i bɛ seli la ten kana sigi i tɛ kisi Wulibali don e ka kalanbaw ɲininka karamɔgɔw ɲininka kuranɛ aya fɔlɔ min jiginna an ka kira ka Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam o de ye ko kira ka kalan ikra Jibrila nana kira ma de kuluwo kɔnɔ k'a bisi ko Muhammadu kalan mais ka sɔrɔ ale de ye kira ye wa kiraya yɛrɛ dito fila ma mais fɛn fɔlɔ min fɔra ye ko kalan a ɲɛ dɔn o to yen hadisul qudsi la Ala b'i kanto kira ma a ko kira ma fɔ n ka jɔnw ye ko u ka ne Ala dɔn fɔlɔ yan'u k'a fɔ u bɛ n bato u ka n bato cogo ɲɛɲini k'a ɲɛ dɔn yan'u k'a fɔ n bɛ n bato farifuni qabla an ta'buduni a ye ne Ala dɔn fɔlɔ yan'a k'a fɔ a bɛ n bato fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'buduni n'aw ma ne dɔn a bɛ n bato cogo di an karamɔgɔ maa ti kɛ foyi waane ye k'a k'a dɔnbaga ye f'i k'a kalan ne fa ye remorque chauffeur ye n fa tɛ yen ne ka mobili tile ta ka don a kɔnɔ ko n bɛ mobili bɔ a nɔ la k'a sɔrɔ n m'a kalan parce que ko n fa ye chauffeur ye n'i ma maa fa i b'i yɛrɛ fa Wulibali don o to yen ka denmuso ta cɛla la cɛlakaw bɛ k'a fɔ k'a ka gwa ka di an karamɔgɔ a b'a sɔrɔ a y'o kalan a baw sen fɛ kabiri a faso la kabiri a bɛ fɔ a ye ko n ɲinɛna kɔgɔ kɔ taa kɔgɔ san sugu la ka na ka na b'o la nasɔngɔ bɛ d'a yɛrɛ ma ko taa na san sugu la ka na kabiri a bɛ na susu fo don dɔw la ba b'i da ka na to a bolo a b'a tobi fo don dɔ la ba yɛrɛ b'i lafiɲɛ k'a bɛɛ to ale bolo a kalanna de a y'a dɔn mais anw banna Ala ka diinɛ ɲɛɲini ma anw banna Ala ka diinɛ ɲɛdɔnni ma n'i ye min ɲininka min na ne ma kalan koyi n'i ma la kalan dɔrɔn i b'i pɛrɛn de i b'i don jahanɛmɛ kɔnɔ ayi n'i ma kalan dɔrɔn i pɛrɛn i b'i don jahanɛmɛ kɔnɔ n'i den ye 7 i b'a 7 tɔgɔ dɔn hali ni muso kɛra 17 ye i y'u tɔgɔ dɔn mais seliji farida 7 i bɛ dɔ de ɲininka a la a ka haramuya a t'a dɔn seli farida i b'a ɲininka a t'a dɔn kabila ni bada i b'a ɲininka a t'a dɔn nka o bɛɛ n'a ta n'a fɔra ko hayya ala solati f'a sen b'a ka samara jɛ bon o la diinɛ ɲɛ kan ka ɲini jakoya don kunfɛ bato o t'i minɛ dɛ o de la kalanyɔrɔ bɛ ansaruw bolo a cɛman n'a musomanw ka Ala ka jɔnw kalan u bɛ Ala sɔrɔ cogo di u bɛ Ala bato cogo di k'a ɲɛ yira u la walasa u ka Ala bato a tiɲɛ kan ni ansaru mankutu ye kabiri kunu Mustafa fɛ kɔni yani Aishata fɛ Aisha ko a ko ni'man nisa'ul ansar lam yakun yamna'uhunna al-hayya'u an yatafaqqahna fi ad-din Aisha ko musow la sɔn hɛrɛma musow la muso barikale musow la muso hɔrɔma ko ye ansaru musow de ye Aisha e b'anw tile la de nka yirala la o a y'a fɔ minnu ma kunu hali bi olu de bi balo la u ma sa fɔlɔ sabu a fɔra minnu ma kunu olu nɔnabilaw bi yan minnu sen bɛ olu sen nɔ la
c'est non a fɔra Madina musow de ma Aisha fɛ ko musow la sɔn hɛrɛma musow la barikale ko de ye ansar musow ye k'a da mun kan ko maloya m'u dɛsɛ ka Ala ka diinɛ ɲɛɲini maloya m'u dɛsɛ ka Ala ka diinɛ ɲɛɲini kabako don anw ka bi ansar musow bi ten n'i ko dɔ ma ko diinɛ ɲɛɲini o b'a fɔ ayi an ka ci ka ca an bɛ taa an ka samedi na fɔlɔ lahara dimanche b'i sɔrɔ a la an bɛ taa an ka samedi na fɔlɔ mais ansar musow jɛna sunɔgɔ kɔ u jɛna tileganfɛ baro kɔ yisumana baro kɔ ko anw bɛ taa an ka diinɛ ɲɛɲini sabu don dɔ la i b'i siri ka meleke ka t'i da sibiri ɲɛ kelen kɔnɔ o yɔrɔ in na i bɛna ɲininka de ko man rabbuka wa ma diinuka e ma ye jɔn ye e ka diinɛ ye jumɛn ye e bɛ se k'a fɔ silamɛya e tɛ se k'o fɔ ni diinɛ b'e bolo o y'aw ka paricɛyɔrɔ de ni diinɛ b'e bolo o ye ka sugu kɔnɔna de olu b'u ka wari ɲini na fɔlɔ mais ansarumusow jɛna ko wari ɲini ye tiɲɛ ye nka Ala m'an da foyi kama a batoli kɔ anw b'an ka lahara ɲini yanni an ka se yen a y'aw cɛsiri an b'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi Ala k'an fanga se a dɔnni nafama Ala k'a dan aw ma kira n'a so dungow kama sɔli ala rasul o kalanta ɲɛnajɛ an b'o wajulu kɛnɛ kan anw tɛ kɛnɛtigi ye anw bɛ fɛ ka na kɛnɛ furan yanni kɛnɛtigi ka na fɛnba o fɛnba kunkan b'a ɲɛfɛ e ma ye hali avion i b'a mankan mɛn yanni i k'a ye a mankan de b'i lasɔmɛ i b'i kunkɔrɔta ko fɛnba dɔ mankan bɛ sanfɛ dɛ n'i y'i kunkɔrɔta i b'i belebele ye o bi cogo min na hali Ala ka kiraw ni dɔ bɛ na min bɛ ɲɛfɛ o bi belebele kofɔ inni rasulun ilaykum wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad kuranɛ ko ten Isa ko ne ye ciden ye banisiralakaw kana aw ma ka aw la nisɔndiya ko ciden wɛrɛ bɛ n kɔ ne ye kɛnɛ furanna ye kɛnɛtigi bi kɔfɛ Badara Ali kɔni Hayidara de Hayidara min bɔra tɔnman fɛ dacogo la yecogo la jogo la farinya la a bɔra tɔnman fɛ nin bɛɛ la anw bɛna kɛnɛ furan yanni a ka na o la an ye dakuruɲɛ 2 min labɛn an bɛ tɛmɛ n'a ye ka ɲɔgɔn bilasira sabu dakuruɲɛ 2 in a bɛ bɛn an ka nin waati in de ma tɛku wa solution min bɛ an na pour que an ka lafiya dakuruɲɛ 2 in bɛna boli nin de kan an b'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi nɛ min bɛna a lakale Ala ka nɛ in sabati tulo minnu b'a lamɛn Ala k'a kɛ tulo kunnandiw ye a mɛnnen kɔfɛ ka baara kɛ n'a ye Ala k'o nɔgɔya ne ni aw ye kira ni a so dungow kama sɔli ala rasuli a'udhu billahi minash shaitani rajim a ko an bɛ tanga ɲini Ala fɛ a k'an kisi k'an tanga ka bɔ seitanɛ tɔɔrɔ ma seitanɛ min bɛ adamaden dɛsɛ Ala ka diinɛ ɲɛɲini na tilegan fɛ n'i ko i bɛ taa kalanyɔrɔ la a b'a fɔ k'i da dɔɔni e b'i da dɔɔni o y'i sunɔgɔlen ye Ala k'an kisi a tɔɔrɔ ma bismillahir rahmanir rahim an y'an sinsin ni setigi Ala tɔgɔ barikama ye Ala min ko ko ale dɔnbagaw maa minnu bɛ siran ale Ala ɲɛ k'o de ye dɔnni kɛbagaw ye minnu ye dɔnni dɔn minnu ye dɔ kalan ka dɔ dɔn k'olu de bɛ siran ale Ala ɲɛ Ala k'an kɛ dɔnniba ye Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim an bɛ kisi nɛɛma ɲini Ala fɛ a k'a kɛ an kuntigi Muhamadu kan kira min ko utlubul ilma minal mahadi ila lahadi kira min ko a ye dɔnni ɲini kabiri bamunanfini fo ka taa se kaburuden kɔnɔna ma maa ti kɔrɔ kalama maa ti kodɔn kalama i ti kɛ nafolotigi ye kalama wa i ti kɛ foyi ye k'i bi bonya Ala ka diinɛ ɲɛɲini ma n'i bonyara o ma dɔrɔn halaki y'i sɔrɔ
ala kana an bonya ma amin gawa elo zonobe aha adama jurumu kololo ala kota conséquence min bala ala soso kololo min bala adama dema ika walanda imina bolindeka kabako de adama ni adama dem banana sida isoro tension isoro diabète isoro adama dem bi teliya jona ka fura nyini ala sabu nama fura nyini ala jona abina laba dekuna abina laban toro la ale yɛrɛ bi sira ko a bi kɛ sabu ye k'ale faga mais n b'a f'i ye jurumu ka jugu adamaden ma bilahi ka tɛmɛ bana kan ala kota a bɛ min tiɲɛ adamaden ye bana t'a tiɲɛ adamaden ye o de la Jafar Sadiq kira mɔden dɔ don a b'a fɔ a ka kuma la a ko ajibtu liman yahatami min at-ta'ami makafata da'i kayfa la yahatami min az-zunubi makafata an-nari Jafar Sadiq ko ale kabakoyara mɔgɔ la mɔgɔ min jɛna dumuni kɔ a pɔsɔni ma ka kɔngɔ to a la a ma sɔn k'o dun bana ɲɛsiranya kama ko pourquoi o tigi tɛ se ka jɛ jurumu kɔ janɛmɛ tasuma ɲɛsiranya kama ko ale kabakoyara o tigi la kabako don adama jurumu de bi adamaden ka ɲɛtaa bɛɛ kɔ kɔsegin siga t'a la kɛ kana jɔ jurumu na a mana dɔgɔya cogo o cogo i ɲɛ bɛ kulu minnu na tan bɛlɛmisɛnnin caman caman o faralen ɲɔgɔn kan o de kɛra kulu ye wa kana jɔ jurumu na k'a ka dɔgɔ wa kira ko jurumu min ka go ala ye ka tɛmɛ jurumu bɛɛ kan o de ye adamaden ye walejugu min kɛ ka tila ka jɔ a la ko nin tɛ bɛrɛ bɔ kira ko o de ka go ala ye ka tɛmɛ jurumu bɛɛ kan sabu wale ko tɛ dɛ ko e bi ka masa min kota o masa in dɛ i kan k'o de lajɛ kɔlɔlɔ bi jurumu na o de la ala b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ a ko walaw anna ahlal qura amanu wattaku lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ardi walakin kazzabu fa aqaznahum bima kanu yaksibun ala ko n'a y'a sɔrɔ adamadenw tun sɔnna k'u tile ni dugudenw sɔnna k'u tile ni maliyɛnw tun sɔnna k'u tile ala ko lafatahna alayhim barakatin minas sama ala ko n kale la n tun bɛ sankolo barika sankolo da a barika daw n tun b'a yɛlɛ k'a barika hɛrɛw jigin adamadenw kan dugukolo hɛrɛw falenfɛnw na a jukɔrɔ hɛrɛw la sanuw na o n'a ɲɔgɔnnaw ala ko n kale la n tun b'a bɛɛ dayɛlɛ k'a d'u ma ni adamadenw tun sɔnna ka limaniya ka tila ka ne ala ka fanw tanga u ma ne ala kota u ma jurumu kɛ a ko n tun b'a d'u ma ko walakin kazzabu ko nka u ye ngalon tigɛ u k'u da la k'u bɛ ne ala fɛ u bɛ seli misiri kɔnɔ k'u bɛ ne ala fɛ u bɛ sun k'u bɛ n fɛ nka u jogo ka jugu sɛkili min wulu ta ye kazzabu u ye ngalon den tigɛ u ma tiɲɛ fɔ u bɛ seli misiri kɔnɔ ka tila ka bɔ ka taa fo facture siɲɛ selilaw de y'a kɛ minnu ko bɛ n fɛ u bɛ seli misiri kɔnɔ u bɔlen misiri kɔnɔ dɔ bi ka alimami kɔrɔfɔ misiri welela bɛ ka nayibu kɔrɔfɔ nayibu yɛrɛ bɛ ka alimami kɔrɔfɔ dirijan bi ka kɔmɔgɔw kɔrɔfɔ selilaw de bɛ nin kɛ kɛzabu
ala ko ko fa aqaznahum ko kelen ga ngalon tigɛ dɛ ne ala sɔrɔla k'u minɛ bima kanu yaksibuna u ye wale min kɛ dɛ n'o de kɛ k'u sara u ye nkotali min kɛ n'o kɛ k'u garijɛgɛ siri u ye nkotali min kɛ n'o kɛ ka gɛlɛya suru u kan u dama u dɔ ti hinɛ dɔ la e k'a lamɛn tan dɛ a bɛ n'o d'i ma kelen kelen ka taa ala k'a faamu cogo ɲuman d'a ma وقال الباقر عليه السلام a ko i k'a dɔn muhammadu bakir ko kira mɔden don وجدنا في كتاب رسول الله صلى الله عليه وسلم a ko an y'a sɔrɔ kira ka kitabu la kisi ni nɛɛma bɛ ala ka kira ye إذا ظهر الزنا من بعد ko kira ko ni jɛnɛya bangera ka jɛnɛya kɛ bolo filala kɛ ne muhamadu kɔfɛ waati o waati la jaabi min b'o la e k'o mɛn tan dɛ كسر موت الفجات ko n'o kɛra ko balakasa k'o bi caya adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ ni jɛnɛya kɛra bolo filala kɛ maa ti maa jalaki maa ti maa lagosi bɛɛ bi dɔɔnin k'a la ko n'o kɛra waati o waati ko a y'aw sigi ka min kɔnɔ k'o ye balakasa de adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ n badenw a bɛ cogo di bi denmisɛnnin saya a bɛ cogo di bi anw fɛ yan taa n ka kaburudenw lajɛ i bɛ kaburu minnu ye i b'a ye ko nin bɛɛ ye denmisɛnnin siw de ye ka caya foyi m'a kɛ jɛnɛya cayara ka sɔrɔ fɔlɔ o ye maloyala ko ye danbetigi ko tɛ hɔrɔn ko tɛ faso ni bulonda waati kɔntɔrɔ ni sanɛ o waati la bamananw ma sɔn jɛnɛya ma mais bi a kɛra bɔnmɔ ye bɛɛ bi dɔɔnin mugan ko n'o sabatira yɔrɔ o yɔrɔ kira ko k'a y'aw sigi ka balakasaya de kɔnɔ adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ وإذا طفف المكيال والميزان ko a k'a dɔn yɔrɔ o yɔrɔ la sumalikɛfɛnw kilo la mɛtiri la ko n'o tigɛra yɔrɔ o yɔrɔ la maa o maa o ni ɲɔgɔn cɛ mun bi kɛ أخذهم الله تعالى بالسنين والنقص ko n'o kɛra ko adamadenw ala b'u minɛ o waati mɔgɔw ala bi sanjiko gɛlɛya ani u ka sumanw k'olu nagasi u ka falenfɛnw k'u nagasi u ti barika sɔrɔ ko ala b'o suru u kan yɔrɔ o yɔrɔ ni pezeli n'o tigɛra kilo tigɛra mɛtiri tigɛra adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ ko a y'aw sigi ka min kɔnɔ k'o ye sanjiko gɛlɛya ye a bi cogo di bi an fɛ yan kilo bi cogo di fɛn min ye 50 ye kilo 50 ye madenw o de bi tigɛ k'a bɔrɔ da fara ka kilo 5 sama ka bɔ a la ka sɔrɔ ka bɔrɔ da kala i bi ala kale ko foyi ma bɔ a la ka 45 feere 50 hakɛ la fɛn min ye deuxième ye anw fɛ yan bi o de b'i bila premier foroko kɔnɔ ka laban k'a feere mɔgɔw ma ko premier don ka sɔrɔ a ka haramuya deuxième don o de kɛra an taala ye bi a y'an ka sugu ta k'a lajɛ tigɛtigɛw minnu bɛ feere sugu la bu de ɲagamin b'a bɛɛ la ka budɛgɛ feere adamadenw ma k'o ye tigɛtigɛ ye nin de bi ka feere an ka sugu kɔnɔ bi n badenw tulo tigɛra mɛtiri tigɛra kira ko n'a sabatira yɔrɔ o yɔrɔ ko a y'aw sigi ka min kɔnɔ sanjiko gɛlɛya don sanji bɛ labɔli kɛ taburusi kɔnɔ i k'o ɲininka waati min na u mago bɛ sanji la ala b'a tigɛ waati min na u mago t'a la ala bɛ laban k'a suru u kan k'aw ka suman bɛɛ tiɲɛ n badenw dɔwɛrɛ tɛ dɛ an yɛrɛ jogow de don
n'an seginna n kɔ falhamdulillah nka n'an banna ka segin ni min bɔra a la an b'a ye diɲɛna y'a b'i ye wa maa o maa ka baara y'a ye wallahi sigara waati i b'a sɔrɔ pezelikɛla dɔ filɛ an karamɔgɔ k'a to saya sigara la balimaw b'a kɛrɛfɛ u bɛ ka kalimatu shahada taa ni ka segin walasa a ka segin a kan a ma se balimaw bɛ k'a taa ni ka segin k'a taa ni ka segin a ma se a labanna a nana mun kɛ ka balimaw jaabi a k'u ma ko sumalikɛ balansi bɛ ne nɛnkun kan balimaw ko a ma subhanallah ko kuma e kun tɛ peseli kɛ k'a dafa wa a ko tiɲɛna ko jama kun ka ca ne kunna n ka feerekɛyɔrɔ la a ko ni jama kun cayara ni ne ye fɛn kɛ balansi la misaliyala kilo 2 n'a surunyara 2 la a dara kan nka a sabatira a ma sabati a ko ne kun ka teli kojugu ne kun tɛ n jɔ k'o kɔnɔ a ko ne kun b'a ta dɔrɔn k'a suru a tigi kun ka dɔ wɛrɛ ta k'a la a ko ne kun bɛ sumali kɛ ten de balimaw ye kalimatu shahada fɔ cogo o cogo wallahi a sabatɔ a ma se k'a fɔ a ko sumali kɛ balansi bɛ nɛnkun kan anw ka sumaliw bi cogo di badenw a y'a dɔn foyi t'an lafiya ala ko an ka min kɛ nin ne bɛ an lafiya ala ko an ka min to yen an k'o to yen o de b'an taa ɲɛ wa n'an m'o to yen fo k'an sa an ti lafiya fo k'an sa mɛ n'i ye nin fɔ dɔ b'i kanto ko tubabuw dun t'an bɛ ɲɛ dɛ tubabu ne ye kelen de tubabu ma ala fɔ a da la mɛ ala ko min tubabu y'a bɛɛ baara a jogo la ala mago bɛ fɛn o fɛn na tubabu y'a bɛɛ baara a jogo la n'a ye layidu d'i ma a t'a bɔrɔtɔ n'a y'i bila baara la aw bɛnna sara min kan a b'a d'i ma ni tubabu k'i ma nin ye premier ye i b'a sɔrɔ premier don mɛ anw minnu ye selila ye tubabu ka premier nalen anw b'o yɛlɛma k'o kɛ deuxième ye anw ye ala ko fini don ka ala ko fɔ an da la a ka haramuya a jogo kisɛ kelen a t'an na e k'a lajɛ dɔrɔn an karamɔgɔ misali fili kɔrɔ ala kan'a kɛ nin ye pɔsɔni ye pɔsɔni de b'a kɔnɔ dɔw ko nin ye pɔsɔni ye koyi ko a minni man ɲi a bɛ maa fa mɛ ale min y'o fɔ ale yɛrɛ bɛ tila k'i dɛn ka n'a min mɛ dɔw ko ne dan t'a la pɔsɔni tɛ nin tɛ foyi ye nin tɛ foyi kɛ mɔgɔ la mɛ a fɔra ale ye k'a k'a min diɲɛna a ma sɔn sisan pɔsɔni bɛ jɔn fa e min ko pɔsɔni don a bɛ maa fa e labanna k'i tugu k'a min a b'e de fa mɛ min ko pɔsɔni tɛ mɛ a ma sɔn k'a min walahi a tɛ fɛn k'o la kuma kɔrɔ ye jumɛn ye madenw anw ko ala bɛ an dara ala la k'a y'an dan an ka hɛrɛ n'an ka tɔɔrɔ k'a bɛɛ bi ala in bolo mɛ ala ko a ye dan yan an y'a dan bɛɛ sago an bɛ dan kɔ k'o ye mɛ n'an ko tubabu ko a dan tɛ ala la a mago tɛ ala la mɛ tubabu a ye ala ka dan bonya sabu ni ala ko laadiriya hali ni tubabu m'a kɛ ala tɔgɔ la tubabu y'a kɛ hɔrɔnya tɔgɔ la n'ala ko jogo ɲumanya hali ni tubabu m'a kɛ ala tɔgɔ la a y'o caman kɛ hɔrɔnya tɔgɔ la o la jogojuguya kɔlɔlɔ tɛ se ka tubabu sɔrɔ olu na lafiya ni seginni kɔ an karamɔgɔ an mɔkɛ kɔrɔw tile la e k'olu fana ta i k'a lajɛ dɔrɔn u ma ala tɔgɔ fɔ dɛ mɛ danbe ni hɔrɔnya jogo a tun b'u bolo ni bamanan ko n ko a bɛ sa a kan a t'i janfa bamanan ye sinji tugu bamanan jantora jogo la hali n'a m'a kɛ ala tɔgɔ la a y'a kɛ hɔrɔnya ni laadiriya tɔgɔ la fasu ni bulonda tɔgɔ la o kama ala y'u lafiya u ka waati la ala y'u hakili sigi u ka waati la i bɛ si bɔlɔn fɛ foyi t'i sɔrɔ mɛ bi ala k'i ci sabu an y'a dan bɛɛ sago an bɛɛ kamana gan bɛɛ bi i ko sigɛriti mina kunkolo dɔw wɛrɛ foyi tɛ dɛ jogo don jogo
k'a sɔrɔ misiri ka ca siso ye o la f'an ka janto ko ni sumalikɛfɛnw mɛtiri kilo n'a nagasira yɔrɔ o yɔrɔ k'a y'aw pɛrɛn foyi t'a kɔfɛ a ka sanji ala b'a tigɛ a ka falenfɛnw yiridenw ala b'a bɛɛ nagasi ala kama aw k'an ka yiridenw lajɛ biba in maa o maa si ye san 30 bɔ n'i seginna i kɔ dɔɔnin dɔrɔn fɔlɔ yiriden ani bi yiriden i ni ala cɛ a diya ye kelen don hali u ka mara ka waati kɛ fɔlɔ yiriden dɔw i n'a fɔ pommetɛriw n'a ɲɔgɔnnaw u bi mara ka waati min kɛ sisan ta u bɛ se k'o kɛ a diya ye kelen ye jogo nɔ don jogo juguya kɔlɔlɔ ala k'a faamu cogo ɲuman d'an ma taa ni kuma tɔ ye dɛ وإذا لم يأمروا بالمعروف ko adamadenw n'aw ma ɲɔgɔn ladi ni jogo ɲumanya baarali ye an ma ɲɔgɔn bila o sira kan ولم ينهوا عن المنكر an ma ɲɔgɔn gɛn ka bɔ jogo juguya la bɛɛ tori i yɛrɛma ye ten i ko baw i ko sagaw a ye ɲɔgɔn to ten an ma ɲɔgɔn ladi ko mun bi kɛ ولم يتبعوا الأخيار من أهل بيتي sego kan dɛ ولم يتبعوا الأخيار من أهل بيتي cɛ ta ye saba ye ولم يتبعوا الأخيار من أهل بيتي ko n'aw ma tugu aw tile bɛnna ne kira bɔnna min sugandira ala fɛ k'a bila n bɔnna bɛɛ sanfɛ o waati la n'aw ma tugu o kɔ o ye jɔn ye bi jɔn don nin ye kira kumakan de san 1000 ni kɔ mɛ bi maliyɛnw aw y'a ye ko n'aw ma ɲɔgɔn ladini ɲuman baarali ye aw ma ɲɔgɔn gɛn ka bɛ wale jugu kɛli kan aw ma tila ka tugu ne bɔnna min sugandira aw ka o waati la k'aw bila n bɔnna tɔw sanfɛ n'aw ma tugu o kɔ ko mun de bi kɛ mun bɛ kɛ ala kama a y'a lamɛn bilahi a kɛra bi a kɛra a fɔ tan dɛ sultallahu alayhim shiraruhum ko ala bi aw la maa jugu aw la maa ningɛlɛnw ala b'olu su ka k'aw kan u bi bɔnɛ jigin aw kan maliyɛnw a kɛra wa a ma kɛ a kɛra aw ka kɔrɔnfɛla bi cogo di tilebifɛla bi cogo di a ka kala a bɛɛ kɛnɛyara dɔwɛrɛ tɛ dɛ aw ma ɲɔgɔn ladi ni ɲuman kɛli aw ma ɲɔgɔn ladi ka bɔ jogo juguya kan wa ala ye kira bɔnna min sugandi k'o di aw ma k'o kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen k'a kɛ a bɛɛ kunkolo ye an ko k'o fa ala k'o kuma n bi aw la maa jugu suru aw kan aw yɛrɛ jigi bɛ aw ka mali yɔrɔ min kan ko diinɛ bɔra yen u b'a daminɛ yen de ka sɔrɔ ka na a ma kɛ ten ya gi tiɲɛ ma an kana ɲɔgɔn nɛgɛ ni falise ye bu t'ala koyi n'a ye ɲɔgɔn janfa ala t'an janfa dɛ n'a ye ɲɔgɔn janfa ala t'an janfa ala ta y'a ka dugukolo ye mɔgɔ fa tɛ mɔgɔ burankɛ tɛ mɔgɔ bɛnkɛ tɛ a ko min n'i y'o kɛ a b'i lafiya a ko i ka min to yen n'i y'o to yen a b'i lafiya nka n t'a kɛ ala ta ye n t'a kɛ ala sago ye e ka tila ka balo ala ka dugukolo sanfɛ i lafiyalen e ye jɔn ye e ye jɔn ye n'i mago bɛ kɛ dutigi kɛ i sago kɛ a ka du kɔnɔ i yɛrɛ ka dutigi sago kɛ a ka du kɔnɔ e ko e t'a to dutigi ta la e ko k'a ka to e ta la i b'a sɔrɔ e bɛ se dutigi la i b'a sɔrɔ e bɛ s'a la ɔ diɲɛ dutigi ye jɔn ye n badenw diɲɛ dutigi ye jɔn ye ala don diɲɛ dutigi ye ala de ye ɔ n'an sɔnna an y'a to ala ta la ala b'an lafiya n'an m'a to a ta la an b'a ye an karamɔgɔ a Seyidi Sharif Usman Madani Hayidara badenw ala y'ale de di ka na bi
malien aw ka kisi kama n'a y'aw ja a y'a fɔ ko Ala bi aw fɛ ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan n'a y'a faamu dɛ n'a y'a faamu Ala bi aw fɛ ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan sabu a ye fɛn di aw ma a tɛ diɲɛ maa si bolo diɲɛ maa si Sharif Ousmane Madani Haidara do Ayatollah Khomeini ay Iran ta Iran dɔrɔn d'aw ma Ayatollah Khomeini ale de nana Iran kira mɔden do Sherifu do a nana Iran a y'a sɔrɔ Iran bi kafiriya dingɛ kɔnɔ ka na Iran tubi ka Ala yira u la ka limaniya d'u ma u ye Ala faamu tuma min na ka limaniya sɔrɔ a y'u kala ko a ye baara kɛ aw k'aw faso bɔ nɔgɔ la maa ti kɛ hɔrɔn ye ka sɔrɔ i siri bɛ maa la Iran y'o faamu ka baara kɛ n'o ye bi Iran mago tɛ diɲɛ jamana si la foyi la foyi la Ayatollah Khomeini a nɔnabila min bɛ dugukolo sanfɛ bi Sharif Ousmane Madani Haidara do san kɛmɛ o san kɛmɛ Ala bi maa dɔ bila ka na min bɛna diinɛ kurakuraya ka adamadenw ɲɛnamaya kura ye Ala y'o o maa min di bi diɲɛlatigɛ ma o bi aw de fɛ yan Mali la yan bi Mali la yan Sharif Ousmane Madani Haidara adamaden waaju k'a jogojugu to a la a ka tila ka jɛ jogojugu kɔ ka layidu di k'ale ko n ti jɛnɛya kɛ fo ka n sa n jɛra a kɔ Ala kama e dalakan n'i ka waajulu kama jɔn y'o ɲɔgɔn kɛ k'o ɲɔgɔnna ba caman kɛ i ko Haidara a mɔgɔ kelen fɔ n ye bi kelen a fɔ n ye an t'o dɔn ka disa kɛ sanga ye ka valeur do disa la bɛɛ b'a biri jɔn sera k'o kɛ bi ni Haidara tɛ Ala kama a mɔgɔ dɔ fɔ n ye ale kelen pe filanan t'a la ne m'a fɔ karamɔgɔw tɛ dɛ karamɔgɔw bɛ yen e ko walijuw do wa ne yɛrɛ y'u kɛ kutubuw ye kutubuw yɛrɛ ka ca bi mais Haidara ɲɔgɔnna tɛ yen bi fɔlɔ n'i tun ye disa ye musow caman kun na i bɛ ɲininkali kɛ ko jɔn fa sara wallahi mais bi i bɛ disatigi caman ye f'u yɛrɛ b'a fɔ ko Haidara ka kalanden o bayadenw tɛ nin ya Amasar Dine mɔgɔw Allahu akbar Sharif Ousmane Madani Haidara de y'o kɛ k'a kuranɛ aya to yen a bɛ ka kalan an ka duw kɔnɔ an minnu ko kabiri an ka du bisimilayi ko kalan tasuma ma bɔ an ka du kɔnɔ mais anw de ka duw fɛnɛ kɔnɔ disa tɛ biri hali musɔrɔ tɛ siri mais Haidara de nana ka na aya bɔ kuranɛ kɔnɔ musow ye disa biri bi hali min yɛrɛ tɛ bayakɛla ye a tɛ baya dɔn bɛɛ ye disa kanu fo disa biribaliya bɛ ɲini ka kɛ lebu ye wallahi hali takula feerela minnu tun bɛ taa an ka misirida la u kanangolo u maloyara sa a bɛɛ bɛ ka disa biri hali n'u tɛ Ala fɛ u bɛ disa biri walasa an ka takula sa Haidara de y'a kɛ a ye mɔgɔw ka ɲuman dɔn fitiriwale ye kafiri de kafirifin ka jogo dilan ka adamadenya dilan ka tila ka bɔ o la ka na hinɛ ni makari k'o sabati adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ ko an ka baara kɛ dɔgɔtɔrɔso joli bi Mali kɔnɔ min dayɛlɛla ansaruw fɛ Ala kama ka Ala ka jɔnw dɛmɛ k'u furakɛ Haidara kumakan sabu wallahi o kɛra kabiri Mali dugukolo danna sɛkulukulu ɲɔgɔnna soden o tun ma deli ka jɔ Mali kɔnɔ yan fɔlɔ ko a b'i wele ko dɔgɔtɔrɔso ko silamɛw ta don a tun ma deli ka kɛ ni Haidara nalen tɛ wallahi e bi jɔn fɔ n ye k'o y'o ɲɔgɔnna kɛ an t'o tigi dɔn o kuma tɛ dɛ kɛwale ko don an ka mɔgɔw ko ten an ka maninkaw ko ten ko yanni k'i kali i kunsigi gwɛ la k'i kali i nɔ gwɛ la i nɔ gwɛ i ye mun kɛ Adama maa fɔlɔ min donna diinɛ in na muso taafetigi don Kadija bintu Khuwailid Kadija ye bayi'a kɛ kira Mustafa bolo a bayi'a bi kitabu min kɔnɔ a tɔgɔ ko Imamu Ali Kadija ka bayi'a wɛrɛ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko bayi'atu Jibril Kadija ni Seyidina Ali u bɛɛ ye o bayi'a kɛ ɲɔgɔn fɛ bayi'atu Jibril kira de y'u wele a ko Ali na Kadija na Jibrila filɛ n kɔfɛ a ko a ye Ala y'a bila ka na ko kana fɔ ko aw kana ko ka bayi'a layidu 6 ta Kadija ni Seyidina Ali ye bayi'a kɛ o don kɔ kira bolo layidu 6
o welela ko bay'atu Jibril kabakudu Sayyidina Ali ka bay'a yɔrɔ wɛrɛ a bɛ fɔ ma ko da'watul ashira do o bay'a kira cilen Ala ko kira ma a ko i somɔgɔw wele i ka ko in f'u ye kira y'a ka faso bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka silamɛya f'u ye ko ni maa min bɛ don o kana bay'a layidu 6 ta o don Sayyidina Ali wulila k'i jɔ siɲɛ fɔlɔ kira ko i sigi siɲɛ filanan kira ko i sigi siɲɛ sabanan kira ko i bolo banba Ali Ali y'a bolo banba kira ye bay'a layidu 6 d'a ma o de ye maa filanan ye min ye bay'a layidu 6 ta o kɔfɛ Abubakar Siddiq o de ye bay'a kɛ o kɔfɛ Abukariyatu Siddiq o kitabu in lajɛ Abubakar ka bay'a bɛ yen Abubakar ka bay'a dalu wɛrɛ rijalu hawla rasul lajɛ Abubakar ka bay'a dɔ wɛrɛ bɛ yen maa min ye silamɛya dafa maa 8 na m'olu fara ɲɔgɔn kan ye k'a d'i ma Abubakar de ye nin tɔw bɛɛ wele ka na kira fɛ u ye bay'a kɛ Abubakar Siddiqi Usman bun Affan Talha Zubairu Abdurrahman bun Auf Saad bun Abi Waqas nunu mɔgɔ damadɔ de ye silamɛya dafa mɔgɔ 8 na o don diɲɛ kun na kun maa si tɛ silamɛya la o mɔgɔ 8 kɔ o bay'a dalu bi rijalu hawla rasul kɔnɔ nunu ka bay'a kabakudu adama maa fɔlɔfɔlɔ min fagara nin diinɛ in nɔfɛ a ma seli fana seli a ma lansara seli a tɛ fitiri dɔn a tɛ safo dɔn fajiri kɛrɛbɛ tɛ k'a sɔrɔ a fatura yana ka fatu kira yɛrɛ ko a ma ko a y'aw nisɔndiya ko arijinɛ de bi aw ɲɛ Sumayya n'a cɛ don Yasir Abu Jahil n'a ka mɔgɔw nan'u ma ko an y'a mɛn ko aw ye bay'a kɛ ko ka tugu Muhamadu la u k'o kɛra u ko wa aw bɛ bɔ a kɔ u ko saya ka wusa aw ye u ko n'aw ma bɔ a kɔ an bɛ ko d'aw kan o b'aw labɔ dɛ u k'an jɛna adama u ye juru siri Sumayya sen kelen na k'o juru siri ɲɔgɔmɛ dɔ la ka juru siri sen kelen dɔ in na k'o siri ɲɔgɔmɛ wɛrɛ la ka ɲɔgɔmɛ kɔfara ka bɔ ɲɔgɔn na kɔrɔ ni tilebi ko mun na k'a ye bay'a kɛ a ko n bɛ sa nin kan n tɛ bɔ a kan maa fɔlɔ min fagara silamɛya nɔfɛ Sumayya don a ka bay'a bɛ kitabu min na Nisa'un hawla rasul silamɛw ɲɛ gannen u taar'u jigi sigi mɔgɔ fɔlɔ min na n'a fɔra o ma ko hijira fɔlɔ o kɛra ka na cɛ min fɛ yen Najashi don Habasha Najashi ye bay'a kɛ a y'a kɛ Sayyidina Ali balimakɛ de bolo Ja'far tɔya a bɛ kitabu min na a tɔgɔ ko Al-Bidayatu wa Nihaya Najashi ka bay'a bɛ o ti maa fɔlɔ dɔw ye kabila kuturu ka fara ɲɔgɔn kan ka na bay'a layidu 6 ta kira bolo Bani Saqifu ta i kɔrɔ kabila kuturu farala ɲɔgɔn kan Bani Saqifu kabila kuturu ka na bay'a layidu 6 ta kira bolo fiqhu sira li imami Buti fiqhu sira li Muhammadul Ghazali Al-Bidayatu wa Nihaya Hayatu Sahaba a bɛ nin bɛɛ kɔnɔ dugu yɛrɛ kuturu dugu kuturu ka fara ɲɔgɔn kan ka na bay'a kɛ kira bolo Makan ta Fatuhu Maka don Makan bɛɛ ye bay'a kɛ adama jinɛw n ko jinɛw jinɛw ye bay'a kɛ kira Mustafa bolo hali sini a bay'a kɛ yɔrɔ Makankaw ye misiri jɔ a yɔrɔ la ko a yɔrɔ kana tunu ka misiri tɔgɔ da ko Masjidul Jinni wa jinɛw ka bay'a a bɛ kitabu min kɔnɔ tafsir Qur'an min ka di an ka tafsir kɛla mɔgɔkɔrɔbaw ye ka tɛmɛ tafsir Qur'an bɛɛ kan jinɛw ka bay'a b'o o kitabu kelen in de kɔnɔ Hasiyatu Sawi tafsirul Jalalayn jinɛw ka bay'a b'o de kɔnɔ aya min ni Ala b'a fɔ wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alayhi libada jinɛw ka bay'a bɛ kira taara Ta'ifa
ko a bɛ tɔyifakaw wele ka na ala ma tɔyifakaw ma sɔn kira jigi bannen natɔ so kungo kɔnɔ a jɔra ka jɔ ko 2 seli a tora seli de la jinɛw nana kɛ ka kira lamunu fo jinɛ minnu bɛna laban na olu bɛ k'u tentelema jinɛtɔw kɔfɛ ka kira lajɛ ko nin ye mun ko ye a tilalen seli la a ye silamɛya ɲɛfɔ jinɛw ye jinɛw ko n'o de don ko nin fɔra anw ye anw b'a kalama a fɔra k'e bɛ na n'i nana anw ɲɛna ka b'a fɔ alhamdulila an bɛ don diinɛ in na a kira ko wa n'aw bɛ don layidu 6 u k'a d'an ma jinɛw ye baya kɛ kira bolo o su in na jinɛ ba 70 jinɛ ba 70 o de ye baya kɛ kira bolo o su kelen hasiya tu sawe a b'o de kɔnɔ jinɛw ka baya an b'a surunya yan n'o tɛ ne tun na bagan ta d'a kan bagan kɔni bagan ka baya ka mɔgɔw f'i ye ka jinɛw f'i ye ka bagan f'i ye o tɔ tɛ k'i yɛrɛ t'i yɛrɛ bolo sa ne ye jumɛn ye nka o ye papiye di ko waati sera alhamdulillahi rabbil alamin an bade tv shirfila la jabba maw fo ka wali mando aka nyama dalla korofo damina an ya faw ye cogo min ni bara bela jelen kera ka be janvier kalo tile 26 ma samba flantan kononto bamako yirima jo yoro jambugo jamiya to ansardin tonde on fe ni nyona chama ala ka yira anna ka fo ka wali mando aka nyama dalla aka be jen wati wore wa shukran lakum fi amanillah Londi sega tiemi tinya wele la fala ka chiendeme tinya wele la londi sega tinya wele la fala ka chiendeme tinya wele la londi sega tiemi